ko ka hakɛw ɲini ko wa olu jɔrɔlen do fɛn dɔ la jamana kɔnɔna la bi o ye k'a fɔ aya min ye démocratie fanga ye jamana ko a ɲɛmuru bɛ ka tigɛ a la min ye info matin kelen ka kuma la Allemagne ka kɛlɛcɛw ko k'olu ka baara k'u y'a sonsoro fɔlɔ MINUSMA kɔnɔna la nin ye dalayini wale wɛrɛ ye ka ɲɛsin Mali jamana ma wa nouvelle info matin a kuma fɔ les soirs de Bamako fana kumana Limana a y'a jira k'a fɔ ko min ye Nations Unies n'o ye diɲɛ keleya tɔnba o ka tɔn ye ayiwa a jirala k'a fɔ u ka ɲɔgɔn ye 77 o bɛ senna nin waati in na Mali ka délégation ba bɛ sira la ka taa o ɲɛmɔgɔ bɛ an ka premier ministre yɛrɛ bolo min bɛ latɛmɛ fanga la sisan n'o ye colonel Abdoulaye Maïga Limana ko ale bɛna taa ayiwa Mali ka kuma fɔ ale bɛna kɛ Mali kumada ye kɛnɛ in kan yen nɔ min ye Ponge n'o ye kɛnɛyasoba min bɛ Bamako yan nɔ Ponge baarakɛlaw yɔrɔ syndicat minnu bɛ yen ni o ɲɛmɔgɔya bɛ Gida Landure bolo ale y'a yira k'a fɔ ko ka baarabila daminɛ kununko yɛrɛ ntɛnɛn ko nka a bɛna fɔ baarakɛlaw ma kuma in mɛn sabu baarakɛla caman de taara i ka baara kɛ kunun k'u ma sɔn k'u ta Gida Landure fɛ a ka kuma ninnu na n'o ye baarabila kumaw ye Soir de Bamako ye o kuma fɔ min ye l'indépendant ye ale kumana l'indépendant y'a yira k'a fɔ ko kiri min ni o ye session ye jamana cour d'assises ka kiri de don a dayɛlɛla ko affaire 176 o de tara maa minnu bɛ yen ni jalaki binnen bɛ olu kan o bɛ se maa 300 ni maa 70 ɲɔgɔnna ma olu bɛna jɔ baara la ka u ɲininka jamana min ye Tinhama ale filɛ nin ye Ansongo mara la lemana ko nin ye furu mɔgɔ ɲɔgɔnma 2 ye minnu bɛ yen ni olu gosira lemana k'u bugɔ fo ka t'u ni kɛnɛ karaba ka sababu kɛ mun ye k'u yera tanama wale la ayiwa ni o ye ka i to furu la ka manamana ko kɛ lamɛnbaaw ka hakɛ to lemana ko u ye dɔ furu ɲɔgɔnma 2 yɛrɛ ana kɛ u ye den sɔrɔ k'a sɔrɔ furu denw tɛ o de la bamanci wale minnu bɛ yen n'u kama ko Daesh min n'o bɛ ayiwa Tinhama mara la o de filɛ ka ninnu gosi lemanaw k'u bugɔ fo ka t'u faga l'indépendant de y'a kuma fɔ an bɛna an da don a la sisan yan'an ka se fasiri ninnu tɔw ma an b'a daminɛ ni min ye o ye l'essor ye lemanaw l'essor kumana jamana ka fasiri sɛbɛn don a kumana ko journée internationale de la paix o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka don min ɲɛnamaya ni o bɛ bɛn ko fɔ lemanaw ni bɛnko kuma kɔni fɔra yɔrɔ Mali tɛ se ka to kɔfɛ bɛnko kuma la o de la ko ka kuma Mali kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la siya woloma lemanaw k'a fɔ nin siya ye nin ye nin siya ye nin ye ka ɲɔgɔn fusaya ɲɔgɔn ye kan ti dɔ fɔ a la Mali la yan l'essor ye ayiwa i da don a la l'essor y'a yira k'a fɔ journée internationale de la paix ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ don min ɲɛnamaya a bɛ bɛn sini septembre kalo tile 21 de ma lemanaw don min bɛ yen ni diɲɛ keleya tɔnba de jɛna ni a ye k'a fɔ ko ka ayiwa don kelen ta san kɔnɔna la k'o kɛ ayiwa bɛn kuma bɛ fɔ o don yɔrɔ kabi san 1981 lemanaw o donni kama Assemblée générale min kɛra Nations Unies fɛ ale y'a yamaruya ko ka septembre kalo tile 21 ko k'o kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye lemanaw maaw bɛ yafa ɲɔgɔn ma maaw bɛ bɛn kuma fɔ maaw bɛ jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ maaw bɛ jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ye ayiwa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka ko ye lemanaw nka Mali la yan ayiwa don in a taara a bɛnna ni Mali fana ka dɔgɔkun kelen nin y'o siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye k'u ka dɔgɔkun kelen ta Mali la yan n'u kama semaine nationale de la réconciliation CNAR o fana ayiwa bɛɛ senna an ka jamana kɔnɔna la yan yɔrɔ a kɛra bɛnɲɔgɔnma ye ko diɲɛ keleya tɔnba ye nin don min ta k'a kɛ bɛn kuma ye a bɛnna ni dɔgɔkun kelen fana tali ye Mali kɔnɔ yan ko ka bɛn ni ayiwa bolodi ɲɔgɔnma k'o kuma fɔ an ka jamana kɔnɔ yan a jarala k'a fɔ min ye ɲina journée internationale de la paix lemanaw a bilalen don minɛn min kɔnɔna la o de ye ko ka ayiwa siya woloma kɛlɛ ka sɔrɔ ka bɛn k'o jɔ ayiwa jamanaw kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ lemanaw a jarala k'a fɔ Mali kɔni yɔrɔ ale bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ kabi san 2012 waati min na jamana bɛ ka bɛn ni lakana ɲini Mali gouvernement ale bɛ wulikajɔ dɔw la ayiwa walasa o bɛn bɛ se ka sabati cogo min na a jarala k'a fɔ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sɔnna o ko in ma sabu bɛn mana fɔ ka ban jamanaden kelen-kelenna bɛɛ ko ni bɛn ma sɔrɔ ɲɛtaga yɛrɛ se ka sɔrɔ fiyewu ni ayiwa sigikafɔ minnu kɛra jamana in kɔnɔna la i n'a fɔ conférence d'entente nationale yɔrɔ jamanadenw caman de y'a ɲini
ko ka a lajɛ ko ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen ta Mali kɔnɔna la yan bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na o kɛra sariya ye o yɛrɛ de sigira sen kan lemana o septembre kalo tile 15 ka taa bila tile 21 na ayiwa ko o ka kɛ ayiwa dɔgɔkun kelen Mali kɔnɔna la yan Mali jamana kuntigi colonel Assimi Goïta baaraw yɛrɛ dayɛlɛ don ale ko ko an ka fɛn ɲini fɛn min bɛ se ka an fara ɲɔgɔn kan an kana gɛrɛ fɛn na fɛn min bɛ se ka an fara fara o kɛra jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ka kuma ye don min na ayiwa dɔgɔkun kelen bɛnko kuma ani tɛgɛdi ɲɔgɔn o dayɛlɛla an ka jamana kɔnɔna la yan limana a jarala k'a fɔ Nations Unies ka bolofara min bɛ Mali la yan n'o ye MINUSMA ye yɔrɔ MINUSMA fana sen bɛ nin baara in na kosɛbɛ MINUSMA yɛrɛ ni ayiwa association dɔ bɛ yen n'u kama association malienne pour les Nations Unies Bamako sigida 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka daminɛ septembre kalo tile 11 ka taa bila tile 18 la olu kun ye baara dɔw boloda baara minnu bɛ u y'a bila minɛn min kɔnɔna la o de ye ko ka siya woloma kɛlɛ ko ka bɛn k'o kɛ jɔfɛn ye o bɛɛ lajɛlen bɛ don diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bɛnko kuma in de kɔnɔna la limanaw n'i y'a lajɛ ayiwa fɛn don fɛn min na a bɛnna sabu ko ani Mali yɛrɛ ta bɛnna ɲɔgɔn fɛ dɔgɔkun kelen min talen don Mali la yan ani Nations Unies ka diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka don min n'o ye septembre kalo tile 21 o ta ko ka bɛn kuma fɔ limanaw fɛn don min ni ayiwa a kɛra fɛn n'a ni Mali ta kɔni bɛnna o b'a yira k'a fɔ foyi tɛ bɛn bɔ limanaw foyi tɛ sigikafɔ bɔ foyi tɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ foyi t'o bɔ limanaw l'espoir ko a bɛ maa hakili jigin maa fana na min bɛ yen n'ale bɛ ayiwa tiɲɛ so bi ale ni Blondin bɛ yen ale Blondin bɛ yen min ni ale ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen bɛnna bɛnko kuma in de ma yɔrɔ ni maa bɛ se ka maa fɔ maa min n'a seginra bɛnko kuma la limanaw ale ni Blondin bɛ yen ale min n'ale kɛra Nations Unies ka secrétaire général ye san 1900 n k'a fɔ Nations Unies ka secrétaire général ka nɔnabila san 1993 limanaw o kɛra a ye o jɔyɔrɔw fa diɲɛ kɔnɔna la o jɔyɔrɔw dira a ma ale ni Blondin bɛ yɛrɛ yɔrɔ an fɛ yan nɔ soba dɔ tɔgɔ dalen don a la o b'a yira k'a fɔ Mali bɛn furadama kuma mana fɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali jɔlen bɛ a ko kɛnɛ kan limanaw an ye nin kunnafoni sɔrɔ l'espoir ale kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon an bɛ don a kɔnɔ a kuma na Nouvelle Horizon ko an ka douaniers n'o ye Mali douaniers ye ayiwa ko u ye so kura sɔrɔ n'o y'u ka jabala kura ye ayiwa a ko kɔni kɛra nisɔndiya ye sabu douane ayiwa nin na ka siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye Mali douane ka u tɔgɔla so sɔrɔ so min bɛ yen n'u bɛ se ka baara kɛ a kɔnɔna la lafiya yɛrɛ kɔnɔna la a jala k'a fɔ directeur général des douanes inspecteur général Amadou Konate ale y'i kanto jamanakuntigi ma k'a fɔ ayiwa nin so kura min jɔlen filɛ ka di u ma ko Mali douane ayiwa u bɛ nin so in sɔrɔ waati min na ka bila u ka bolo kan ko u bɔra ayiwa misigi dɔ kɔnɔna la u bɔra maloya kɔnɔ wa u bɔra k'a fɔ ko maaw b'u gɛn ka bɔ u ka sow kɔnɔna la ko u bɔra nin kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Nouvelle Horizon ka lakali la bi a ko nin so kura min n'a sɔrɔla limanaw ni a filɛ nin Samankɔde kunungo ntɛnɛn septembre kalo tile 19 san 2022 jamanakuntigi yɛrɛ colonel Assimi Goïta ale tun bɛ kɛnɛ ka ye limanaw a jala k'a fɔ so min jɔlen filɛ so in ka bon o ye bonya da ye sabu ko hectare 30 ɲɔgɔn na a jɔra o de sanfɛ so in n'i y'a jɔcogo yɛrɛ lajɛ limanaw a jala k'a fɔ so misɛnninw caman de b'a kɔnɔ n'o ye bureau ye o caman b'a kɔnɔna la limanaw ko a bɛ fɔ min ma ko R+4 limanaw o 5 b'a kɔnɔ min ye bureau 147 o b'a kɔnɔna la ɲɔgɔn ye so minnu bɛ n'o ye salle de conférence ye ayiwa o 2 b'a kɔnɔna la ka taa se soba kelen ma so min bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ ayiwa subahana mansinw caman b'a kɔnɔna la ani escalier 2 fo ka taa se gafe kɔrɔw n'o ye salle d'archive ye o 1 b'a kɔnɔ ani ayiwa min bɛ tali kɛ terasi n'o ye maaw bɛ se ka fiɲɛ minɛ yɔrɔ minnu na o fana caman b'a kɔnɔna la limanaw a jala k'a fɔ nin soba min jɔlen filɛ nin nafolo min donna a la a bɛ se miliyari 4 ani miliyɔn 500 a n'a kunkanfɛn ma wa maa wɛrɛ ka dɛmɛ tɛ jamana a nafolo bɛɛ lajɛlen bɔra jamana ka wagandɛ kɔnɔna la Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ a sen fɛ directeur général des douanes inspecteur général Amadou Konate a ye ɲɛfɔli min kɛ limanaw a ko tiɲɛ na ale hakili la ayiwa baarakɛlaw n'o ye douaniers ye minnu bɛ bi ni u bɛ se maa 1736 ma Mali douane bɛɛ lajɛlen n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a b'o hakɛ de la olu la 100 o 100 77 o ye cɛw ye
mi kɛmɛsara mugan saba o ye musow ye ko ni Mali dancɛw lajɛ kilomɛtiri 7,000 ani 400 Mali dancɛ minnu bɛ yen n'o b'a ni jamana wɛrɛw cɛ jamana 7 de bɛ yen dɔnniyaw de bɛ nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen bɔdaw la minnu bɛ jamana ni an kɛrɛfɛ jamanaw olu dondaw kɔlɔsi olu la min ye bureau de poste b'a la bureau de poste de douane des brigades mobiles d'intervention ani minnu bɛ yen fana n'olu bɛ jamana wɛrɛw kan n'u bɛ ka Mali ka jɔyɔrɔ fa i n'a fɔ Dakar port ni Abidjan taw ani Conakry Mali doyenw de bɛ nin bɛɛ lajɛlen la jamanaw ka se ka Mali sɔrɔ a ka se ka yakubaya inspecteur général Amadou Konate ka kuma la ko ni soba in ka sɔrɔ jamanaw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan soba kelen kɔnɔna la hali n'a sɔrɔla waati ka gɛlɛn jamanaw coronavirus ye waati gɛlɛya lakanabaliya ye waati gɛlɛya nka o bɛɛ n'a ta o ta n'i y'a lajɛ san 2021 tɛmɛnen na a kun fɔra k'a fɔ ko douane maaw ka miliyari 657 ani murumuru 880 ko k'o de ɲini ko nka o tilala ka yɛlɛ o sanfɛ o ye miliyari 600 ani miliyari 656 o de kun ɲinina nka u sera ka dɔ fara o kan miliyari 600 ani 57 u sera ka o de sɔrɔ ka na ni o ye o b'a yira k'a fɔ kɛmɛsara o kɛmɛsara 100 ani murumuru 24 ayiwa u sera k'o de sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ laɲini kun ye min ye tɛmɛ kɛra o kan douaniw u sera ka min fana kɛ limanaw ka fara nin baara ninnu kan Amadu Konate ka fɔ la o ye k'a fɔ u ye ɲɛnaminifɛnw ni fɛn kolon minnu bɛ yen nafolo kolonw n'a ɲɔgɔnna caman u ye minnu minɛ a da donn'o fana la a ko sanu kilo 447 u sera k'o minɛ san 2021 ka na bila san 2022 la min ye dollar wari fobiyew ye o dollar wari 800 ani 73 ani 954 u sera k'o minɛ euro wari fana 991 ani 510 u sera k'o minɛ min ye CFA yɛrɛ wari ye sa wari mugu min n'a bɛ minɛ maaw la frontière ninnu na 70,000 u sera k'o minɛ maaw la ani fobiye o caman jamanaw ani chambre indien o tɔni 673 min ye kɛlɛkɛminɛnw ye o 7,000 ani ayiwa 499 ani 9 min ye mugu minnu bɛ yen n'o bɛ foro o 30 u y'o fana minɛ ani mugu minnu bɛ yen n'u k'a ma ko unité d'explosion o 202 u y'o fana minɛ jamanaw ani fɛn caman minnu bɛ yen ni o ye balo kolonw ye i n'a fɔ sogokolonw n'a ɲɔgɔnnaw u sera k'olu fana caman minɛ nka u y'olu bila ayiwa jardin zoologique n'o ye zoo ye olu ka bolo kan ayiwa inspecteur de douane a ye nin kuma fɔ n'o ye Amadu Konate ko nin kɔni nin soba min jɔlen filɛ a bɛna dɔ kɔni fara olu ka ayiwa baara kundama de kan ayiwa minisiri min fana bɛ yen n'o bɛ sɔrɔko kunna ayiwa ale fana y'i ka nisɔndiya jira nin ko in na jamanaw Alfuseni Sanu y'a jira k'a fɔ ko so min filɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali ka nin ɲɔgɔnna soba sɔrɔ ka bila ka dɔnniyaw ka bolo kan ko so in services centraux direction générale de la douane ani so minnu bɛ yen ni dɔnniyaw yɛrɛ tun bɛ luwanse la sow kɔnɔ ayiwa k'u bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ nin soba in kɔnɔna la min filɛ nin Samanko D la jamanaw a nafa kɔni ka bon ni a kɔlɔlɔ ye kunnafoni filɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen info matin bi a kumana limanaw info matin kumana kuma fila b'a kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye MINUSMA min ye Allemagne ka kɛlɛcɛ minnu bɛ MINUSMA kɔnɔna la limanaw k'u y'u ka baaraw u y'a jɔ tuguni nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Allemagne k'u ka baara jɔ MINUSMA hukumu kɔnɔna la k'a sababu kɛ u ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilila tigɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ n'i ye jateminɛ kɛ min ye Allemagne u ka kunnafoni sira min bɛ yen ni ayiwa u k'a ma ko Mathias Gobeyer ale min n'ale bɛ Allemagne ka finitigiw ka kunnafoni caman di ale y'a lase dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a fɔ ko Allemagne u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ MINUSMA ka daga kɔnɔna la Mali la yan k'u y'u ka baara u y'a jɔ fɔlɔ tɛgɛdenkɔni ɲɛsin bɛ min ma o ye Mali gouvernement yɛrɛ ye ko Mali gouvernement ma yamaruya di u ma ayiwa taa ni ka segin minnu bɛ yen ni Nations Unies yɛrɛ y'o yamaruya di u ma ko Mali gouvernement kɛlen don ko olu bali u ka taa ni ka segin la ko drone minnu b'u bolo n'o ye pankuru fitinin ninnu ye yɔrɔ o drone ninnu u yɛrɛ ka fɔ la o de bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni di olu ma n'u bɛ fɛ ka bɔ ka taa ayiwa Mali la n'o ye patrouille ye o drone de bɛ kunnafoni ɲini yɔrɔ jan ka di olu ma u bɛ sɔrɔ k'u taa yɔrɔ dɔn ko
Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma yamara di u ma o drone ninnu ka pan ka taa an ka jamana fan caman fɛ kana kɛ Allemagne finitigiw o y'a yira k'a fɔ nin ko in tɛ se ka kɛ olu ni Mali jamana cɛ min ye u ka finitigiw ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Christine Lambert ale y'a yira k'a fɔ Mali jamana filɛ nin taabolo min ka nin olu n'u tɛ se ka baara kɛ wa u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ MINUSMA kɔnɔna la u b'u ka baaraw jɔ fɔlɔ kabi an b'an kuma na limanaw ale informateur kelen ka kuma la ko député kɔrɔ minnu bɛ yen limanaw minnu ye Ibrahim Bokar Keita minnu kɛra Ibrahim Bokar Keita ka député labanw yɛrɛ ye n'u ka députéya ma bɔ karila ka dɛnɛ sɔrɔ collectif des députés de la 6e législature olu de ko don limanaw k'u y'u ka bureau kura sigi sibiri tɛmɛnen ayiwa Memorial Modibo Keita la septembre kalo tile 24 natɔ in na k'u bɛ fɛ ka wuli ka jɔ dɔw kɛ ciné magique Babemba la a jirala k'a fɔ député kɔrɔ minnu filɛ nin ni san 2020 Ibrahim Bokar Keita ka fanga binnen ni député kɔrɔ ninnu fana ka fanga o binna a nɔfɛ collectif in y'a yira k'a fɔ olu kɔni tɛ se ka u sigi k'u bolo da u sen kan sabu olu yɛrɛ kɔni fɛ u ka hakɛ de bɛ jamana na halisa wa min ye démocratie fanga ye fɛn min don a bɛ ka se de bɛ ka tereke a kan an bɛ don minɛ ko bi sabu min ye collectif in ye plateforme jigiya kura o maa dɔ b'a kɔnɔ Useni Ambiyon Gindo ka tɔ n'o ye Aba Alassane ye ale tun bɛ kɛnɛ ka ye ka taa se maa caman ma minnu bɛ yen ni olu ye député olu kɛra députéw ye olu caman bɛ a kɔnɔna la yen jamana u ko ko an bɛ waati min na ko sisan olu ka hakɛ bɛ jamana fɛ ko dɔw bɛ yen nɔ n'olu bɔra ka mankan ci jamana kɔnɔna la dɔrɔn ko fɛn bɛ ta ka di olu ma walima jɔyɔrɔ bɛ ta ka kalifa olu la yalima k'olu maaw ka fisa ni olu député kɔrɔw ye wa olu minnu bɛ yen ni jamanadenw de bɔra ka kala ta olu ye ko sariya n'i ye sariya lajɛ bi olu ka hakɛ kan ka di u ma u ka kuma la ko n'i y'a lajɛ ko démocratie fanga bɛ ka kɛ fɛn dɔ ye bi ni politikimaaw ma wuli ka a ko ɲɛɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka démocratie fanga k'a lafasa collectif ɲɛma n'o ye Belko Samaseku ye a ko tiɲɛna ayiwa an y'an sigi k'a lajɛ ko démocratie fanga bɛ sɔn ka kɛ don an b'an sigi k'a lajɛ a bɛ taa tiɲɛ k'an sigilen to yen Belko Samaseku ka fɔ la k'a bɛ wele bila fɛn fɛn bɛ yen k'o b'a yɛrɛ ye jamanadenya kɔnɔna la fɛn fɛn bɛ yen k'o b'a yɛrɛ ye démocratie kɔnɔna la ko bɛɛ ka wuli ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka démocratie n'o ye bɛɛ jɛ fɛngɛ ye u ka a lafasa a jarala k'a fɔ u ka fɔ la 6e législature n'o ye député kɔrɔ ninnu ye olu kɔni ka hakɛ a bɛ jamana fɛ wa u b'a ɲini jamanakuntigi colonel Assimi Goïta fɛ a k'u ka hakɛw di u ma sabu olu ka députéya a tiɲɛna k'a sɔrɔ ni jamana fanga de darakira olu taara jamanadenw de fɛ kunnafoni filɛ nin limanaw info matin an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen le soir de Bamako an bɛ don ale kɔnɔ a kuma na limanaw soir de Bamako y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka jɛrɛ min n'a bɛna kɛ n'o ye assemblée générale des nations unies ye a bɛna kɛ New York limanaw nin ye a 77nan yɛrɛ de ye Mali jamana ko a bɛ ye kɛnɛ kan Mali jamana bɛ ye kɛnɛ kan an ka premier ministre min bɛ yen sisan n'ale bɛ waati latɛmɛ na colonel Abdoulaye Maïga ale n'a ye kɛnɛ kan limanaw ani maa caman wɛrɛw a jarala k'a fɔ Mali ka ye nin kɛnɛ in kan limanaw a jarala k'a fɔ ni maaw hakili b'a la san 2021 Dr Choguel Kokala Maïga ale tun bɛ premier ministre la o waati ale yera kɛnɛ kan a ye min fɔ Nations Unies ka kɛnɛ kan u ma dogo maa la halisa ji bɛ ka da o sɛnɛ kan Nations Unies ka jɛrɛ min filɛ nin n'o bɛna kɛ ko ayiwa premier ministre kelen min b'a ale Choguel fana nɔ na an bɛ don min na i ko bi jamana min ye Abdoulaye Maïga ye ko jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ye ale de ci a ka taa kuma Mali tɔgɔ la New York Nations Unies ka assemblée générale o kɛnɛ kan jamana premier ministre n'o ye Abdoulaye Maïga ye maa kɔni bɛ se k'i sigi ni kuma minnu ye a bɛ taa min fɔ o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye Mali ka bonya a ka jamanaya kɔnɔna la ani fana Mali ka to a damana maa si kana n'a fɔ k'i bɛ ɲɛdɔnya kɛ Mali jamana la ko nin kuma ninnu maa bɛ se k'i sigi ni nin kuma ninnu ye colonel Abdoulaye Maïga bɛ sɔn ka taa kuma minnu fɔ nin kɛnɛ in ka ye o waati dun limanaw Mali jamana kɛmɛ ka Faransi jamana wele joona sigi la ko a kɛmɛ ka jalaki bɛ Faransi kan k'a fɔ k'u y'u tɛgɛ ta k'u kɛmɛ ka bamanciw dɛmɛ k'u kɛmɛ ka hali marifa don bamanciw bolo k'u ka Mali kɛlɛ yɔrɔ o ye jalaki belebeleba ye dɛ limanaw ko Nations Unies ka kɛnɛ in kan jamanakuntigi caman kɔni na ye kɛnɛ kan
farafina jamana kuntigiw bala nazarala jamana kuntigiw fana bala ko nga min ye jɛrɛ ye a bɛ daminɛ septembre kalo tile 13 ka taa bila tile 21 ko dɔw yɛrɛ sera kɛnɛ kan ka ban Côte d'Ivoire jamana kuntigi n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye sini yɛrɛ araba ko ale kan ka kuma ta ado n'o ye Alassane Dramane Ouattara lemanaw n'a ye kuma ta a ka finitigi minnu minɛnen don Mali la yan a bɛ sɔn k'i da don a kuma la a bɛ sɔn ka kuma fɔ sabu yanni o yɛrɛ cɛ a ye jɛrɛ min k'a ka jamana kɔnɔ n'o ye Conseil national de sécurité ye Alassane Dramane Ouattara y'i kanto k'a fɔ ale ka finitigi minnu bɛ Mali la yan ko otages de don n'o de ye k'a fɔ k'u minɛnen bɛ minɛcogo kun foyi t'u la u minɛnen bɛ u bɛ jɔnnasigi la ko o ye n'a fɔ Mali kɛmɛ ka dalaɲini kan de ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ma Alassane Dramane Ouattara y'o kuma fɔ o don ko a yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'a nana ye Nations Unies ka kɛnɛ in kan sini n'a kuma ta lemanaw a bɛ sɔn k'i da don nin kuma kelen in na ayiwa maaw kɔni sigin bɛ k'o kuma de kɔnɔ Alassane Dramane Ouattara sini kuma min bɛ taa bɔ a da Nations Unies ale ka kɛnɛ in kan ye lemanaw yan'an ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ an ka kɛnɛyasoba min bɛ yan nɔ ni u k'a ma ko hôpital du Point G CHU Point G baarakɛlaw a bɛna fɔ k'u bɔra u ka syndicat jigi kɔrɔ dɛ sabu syndicat min bɛ yen n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Guida Landure bolo yɔrɔ Guida Landure min ni ale de ye welewele dakan bila k'a fɔ kununko ntɛnɛn septembre kalo tile 19 ka taa bila fo a tile 23 la ko baarakɛla bɛɛ lajɛlen a laɲini d'u fɛ u ka funu baara la u si kana baara kɛ o laɲini min kɛra Guida Landure ka syndicat in fɛ kununko ko jateminɛ min kɛra soir de Bamako ka fɔ la o ye k'a fɔ baarakɛla si ma sɔn ka Guida Landure ka kuma in ka a bɔ a sira ma sabu ko kununko baarakɛlaw y'u kanto k'a fɔ olu kɔni bɛ min fusaya o de ye ko banabaatɔw olu ka hakɛ o de b'olu fɛ u ka taa banabaatɔw furakɛ o de da ka di u la k'a fɔ k'u bɛ taa baarabila la yen a yɛrɛ k'a fɔ kununko o de kɛra fana sabu baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen n'a ɲininiw fɛ Guida Landure ka laɲini kɔnɔna la k'u ka taa baarabila la limanaw maa si ma sɔn ka taa baarabila la bɛɛ taara i ka baara kɛ a jala k'a fɔ communiqué dɔ min ni o bɔra comité syndical national de la santé action sociale et promotion de la famille ayiwa o ɲɛmɔgɔya o bɛ Karim Traoré ale de bolo bi a ko a bi maaw ladɔnniya k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka nin grève in kɛ n'o ye Guida Landure n'a ka maaw ye ko jɛkulu fitinin de don jɛkulu min yɛrɛ ni syndicat yɛrɛ o t'o minɛn kɔnɔna la min ye comité SNSASPF u k'u bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ u k'u ka baara kɛ u ka ni jɛkulu fitinin minnu bɛ yen n'u bɛ yɛrɛko kɛlɛ de la wa u tɛ baarakɛlaw ka kɛlɛ la minnu fana bɛ yen n'u laɲini foyi t'u bolo u yɛrɛ tɔɲa min bɛ yen n'o ye Fuseni Kulubali ye ale ka segin ka na ani fana ko hôpital du Point G ɲɛmɔgɔba professeur Ilo Dial ale ka se ka ɲɛmɔgɔya bila ka tɔgɔ tiɲɛ ta ka ɲɛsin a ma ko ni maa damadɔ ka laɲini tɛ foyi ye n'o tɛ kununko a bɛna fɔ baarakɛlaw fana taara o sira kelen de kan kunu k'u bɛɛ lajɛlen taara baara kɛ lemanaw Guida Landure yɛrɛ yanni bi cɛ ale fana bɔra ka kuma a ye jalaki bɛ n'a fɔ professeur Ilo Dial ale bɔra ka kuma a ye jalaki bɛ min ye Guida Landure n'o ye syndicat ɲɛmɔgɔ minnu bɛ hôpital du Point G kɔnɔna la k'a fɔ ko laɲini foyi t'u bolo ko Fuseni Kulubali min ni ale gɛnna ka bɔ Point G ko fo ale ka segin ka na ani ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔba min bɛ yen bi n'o ye professeur Ilo Dial ye ale ka tɔgɔ tiɲɛ ta ka ɲɛsin ale ma ani k'a fɔ ko ale ka bɔ ɲɛmɔgɔya la ko laɲini dɔrɔn de ye nin n'o tɛ ko k'a fɔ de ko Point G ko baarakɛminɛn tɛ yen walima k'u tɛ ka baara kɛ walima ko Point G nin bɛ yen k'a si tɛ tiɲɛ ye lemanaw nka comité SNSASPF min n'a fana filɛ nin ye Fode Sinayogo ale y'a secrétaire revendication ye lemanaw ale fana kun y'i kanto k'a fɔ ko maa wɛrɛ tɛ Guida Landure in ka kow kɔfɛ dɛ maa wɛrɛ t'a kɔfɛ ko EMK n'o ye Espoir Malikura ye ayiwa n'o ye Cheikh Umar Sisoko ka tɔn ye ale yɛrɛ jɔyɔrɔba de b'o kɔnɔna la n'o ye Guida Landure in ye ko ale de bɛ ka nin ko in bɛɛ lajɛlen kolokolo ayiwa ne ka kuma tɛ nin limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ an bɛ fasiri kuncɛ ni min ye teliya yɛrɛ la o ye l'indépendant ye limanaw l'indépendant kumana a ko kiiribulon min bɛ yen n'u k'a ma ko session ni cour d'appel bɛ to ka sigi limanaw ka kiiriw dayɛlɛ ko a dayɛlɛla kununko a jirala k'a fɔ affaire 176 ɲɔgɔnna o de bɛ an ka kiiri tigilamaw bolo cour d'appel ka nin kiiri in kɛnɛ kan maa 300 ni maa 70 jalaki binnen don olu kan limanaw olu kan ka t'u jɔ baara la u ka ɲininka ayiwa kun jumɛn na u yera nin tanamako ninnu na
min ye procureur général min n'ale bɛ ayiwa waati la tɛmɛna sisan n'o ye Laji Sara ye Laji Sara de ye nin kunnafoni di k'a fɔ affaire 176 in ayiwa o bɛ bolo la maa 370 olu de ka kiiri kan ka tigɛ nin ko in na ko nka limanaw a kiiri ninnu ka gɛlɛn o ye gɛlɛya da ye sabu affaire minnu filɛ nin a fɔ min ma crime de droit commun o affaire 150 o bɛ bolo la limanaw ani ni ye jateminɛ kɛ minnu fana bɛ yen ni olu bɛ maaw bɔnɛ u ni na ka ni kɛnɛ karaba n'o ye assassinat ye o 13 b'a la minnu fana bɛ yen ni a fɔ min ma coup mortel limanaw ka maa ka bɔnɛ a ni na walima ka fɛn dɔ fara a kunna ka bɔnɛ a ni na limanaw o 21 o bɛ a ko hukumu kɔnɔ ani ka jɛjugu ta maa wɛrɛ kama k'a tigi bɔnɛ a ni na o 10 wɛrɛ b'a la ani ka maa yɛrɛ k'a ye k'a jogin limanaw o 2 o bɛ a la a jala k'a fɔ minnu fana bɛ yen n'u b'u wolodenw faga limanaw o fana affaire 2 o bɛ a ko la i n'a fɔ procureur général bɛ a lakale cogo min na limanaw ko ni affaire damadɔ olu kɔni de bɛ bolola minnu kiiri yɛrɛ tigɛli daminɛna kunungo cour d'appel la limanaw an b'a kuncɛ ni min ye l'indépendant ka kunnafoni la o ye k'a fɔ nin waleya nin kɛra an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ n'o ye Tin Hama ye Tin Hama filɛ nin ye Ansongo mara de la nin waleya in k'a kɛra kari septembre kalo tile 18 Tin Hama a dugu kɔnɔna la Ansongo cercle a bɛɛ lajɛlen bɛ Gawo mara in de kɔnɔna la ye limanaw ko nin ye furuɲɔgɔnma 2 de ye minnu bɛ yen ni terroriste minnu bɛ yen n'u kama ko Daesh olu de ye jalaki bɛ nin furuɲɔgɔnma 2 in kan k'a fɔ ko u yera waleya la waleya min bɛ yen ni o ni olu yɛrɛ ka sariya walima o n'u ka diinɛ ti ta ko u kɔni taar'u jɔ u ka bagan feere yɔrɔ dɔ de la limanaw ni furuɲɔgɔnma 2 in cɛ ni muso k'u bugɔ fo k'u faga indépendant ka fɔ la sabu ko u yera waleya la waleya min bɛ yen n'u yɛrɛ ka jate la o kɔni tɛ olu ka taabolow la ko u ye den de sɔrɔ k'a sɔrɔ furu den tɛ wa fana ko limanaw ni furuɲɔgɔnma 2 in limanaw ana kɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye ko musomani dɔ u fana ana kɛ u fana tɛgɛ tara nin waati kelen na a mɛnna dɔɔni u y'o fana bugɔ nin cogoya in na limanaw fo k'o bɔnɛ o ni na ni maaw hakili b'a la a tɛ san kelen fana bɔ san 2021 mɛ kalo la ko maa 3 wɛrɛ bɛ yen u y'olu fana u ye bɔnɛ jigi olu ka nin yɔrɔ kelen in na yen nɔ limanaw ni min mun yira o b'a yira k'a fɔ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo mara in na ye ayiwa bamanciw olu de ka sariya o bɛ ka boli nin yɔrɔ kofɔli in na cogo min ka d'u ye u b'a kɛ ten a bɛ ma bila ka i yɛrɛ ɲininka dɛ l'indépendant de ye ni kunnafoni lase a bɛ dansigi kɛ kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ kuma na bi limanaw ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini gafe kuraw mana bɔ an b'o lakale aw ye o tuma aw ni ce a ka filɛliko ɲuman ani a ka lamɛnniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ